ka barika da nin na nin 20 janvier y'a sɔrɔ an ye MINUSMA gɛn nin 20 janvier y'a sɔrɔ an ye Faransi gɛn nin 20 janvier y'a sɔrɔ an ye Kidali minɛ Mali kun fa kun a bɛɛ minɛlen b'an bolo o de y'a to n'i ye nin 20 janvier particularité lajɛ i bɛna ye k'a fɔ hali défilé militaire la i b'a ye k'a fɔ fɛn min y'an ka finitigiw ye u kun sewalen don ka se a dan na cogo min na et puis nin 20 janvier yɛrɛ fana an b'an ta yan cogo min na a bɛ ka kɛ Kidali ten Mali région foyi tɛ yen k'i tun bɛ kɔnɔguwan sɔrɔ yɔrɔ min na k'a tun bɛ sous occupation djihadiste a bɛɛ de libéré la nin 20 janvier ye ala tanu de ka taa ala ma ka barika da ala ye masa min kun kelen bɛ ka an ka yɔrɔ dɔw minɛ n'an kun bɛ ɲɛnajɛ ka yɔrɔ dɔw to mais ɲinan de an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a la cogo min na Kidali b'a la ten Tombouctou b'a la ten Gao b'a la ten bɛɛ de bɛ ka 20 janvier fêter ɲɔgɔn fɛ ka taa o de y'a kɛ bi an bɛ se k'a fɔ an bɛ barika da ala ye parce que ni ala ye ɲuman kɛ i ka barika da ala ye Mali bɛ se k'a fɔ bi sur le plan défense et sécurité alhamdoulilah rabbil alamina ni 20 janvier a bɛ fɔ de ma ko souveraineté retrouvée avec encore notre armée sans la mission onusienne an bɛ se k'o de fɔ wa an y'o de remarqué bi pour le moment n'i ye jateminɛ kɛ bi an ka défilé militaire i bɛ se ka jateminɛ minnu k'a la o de i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen section kuraw créera ni jateminɛ kɛ surveillant des prisons na olu ye section d'intervention kuraw créer ni jateminɛ kɛ gendarmerie fana la tugun section kuraw créera yen tugun peloton dɔw yɛlɛmana k'o kɛ k'olu kɛ groupement ye ni jateminɛ kɛ policier yɛrɛ fana na tugun i bɛna ye k'a fɔ fɛn min ye opération d'intervention section d'intervention rapide kuraw fana créera policier yɛrɛ fana kɔnɔna la donc défilé in particularité tɛ dɔwɛrɛ foyi ye an ye force spéciale force d'intervention rapide badenw de créer ka taa o kɔrɔ k'a fɔ ko Mali kɛlɛ bi ko avion ba tɛ tugun muru ba tɛ tugun marifa ba tɛ tugun mais c'est des missions de couloir jugu minnu bɛ wo kɔnɔ an b'olu de traquer k'o jugu ninnu kelen-kelen minɛ ka u ɲɛnama minɛ ka bɔ nin i n'a fɔ an ka ministre de la défense y'a fɔ cogo min na an bɛ repos éternel an b'o de da jugu bɛɛ ma barisabula an y'a ye k'a fɔ an ye kɔkan jugu kɛlɛ mais kɔnɔna jugu caman de bɛ yen minnu ni terrorisiw jɛra san 10 minnu ni terrorisiw jɛra san 9 o duw bɛ yen o mɔgɔw bɛ yen olu dalen bɛ wow la hali bi a dɔw bɛ kungo kɔnɔnaw ni fɛnw na donc ni jateminɛ kɛ section minnu créera nin ces sections ont pour mission ka t'u les traquer ka t'u minɛ f'u ka wo kɔnɔnaw la o de y'a kɛ corps caman bɛ yen surtout les sections les corps de répression na i n'a fɔ police ni gendarmerie ni surveillant des prisons hali douane ninnu bɛ section kuraw créer ale ni eaux et forêts i b'a ye k'a fɔ olu bɛ force spéciale créer u ka corporation kɔnɔna la vraiment an bɛ se k'a fɔ alhamdoulilah rabbil alamina n'o yɛrɛ fana bɔra yen tugun président ye ko dɔ kɛ bi min n'a tun bɛ mɔgɔw bolo sogo la sarakisɛ mun taara n'i ye kumana corps militaire ta k'a lajɛ statut militaire ta k'a lajɛ tila ka corps militaire ta k'a lajɛ sariya dɔ kun talen don min n'a kun tɛ ka labato kosɛbɛ o de ye mun ye sɔrɔsikɛ ni i banala kɛlɛkɛyɔrɔ i ka san 5 indemnité o bɛ d'i ma n'i kɛra lanjɔrɔtɔ ye kɛlɛkɛyɔrɔ u b'a ma sɔrɔsikɛ ni nin tiɲɛna kɛlɛkɛyɔrɔ jala min b'i la o côté dɛ jala min dalen b'i kɔ o bɛ di su ma o san 10 fɛnɛ o bɛ ta k'o d'i ma comme capital décès o wari kun fɔlɔ dɔw kɛra seereya ye bi 6 milliards o chèque taara k'o di ministre de la défense ma o 6 milliards fɛnɛ kɔfɛ tugun famille dɔw bɛ yen olu ka chèque taara ka d'u ma dɔw ta ye 24 millions dɔw ta ye 42 millions u ka san 10 salaire ka ta k'a d'u somɔgɔw ma bi Colonel Assimi Goïta ko a se t'ale ye bi ka su lawuli a se t'ale ye bi ka kɛlɛ ban i n'a fɔ an b'a fɛ cogo min na a se t'ale ye bi ka nin kura don an ka sɔrɔsiw la mais se min b'ale ye sɔrɔsikɛ muso kana nimisa sɔrɔsikɛ den kana nimisa ni sɔrɔsikɛ sara a muso k'a dɔn k'a cɛ ye sɔrɔsi bɛɛ ye ni sɔrɔsikɛ sara a den k'a dɔn k'a fa ye sɔrɔsi bɛɛ ye ni sɔrɔsikɛ sara a ba k'a dɔn k'a den ye sɔrɔsi bɛɛ ye bi an y'o particularité de jateminɛ ni chèque ninnu dili ye chèque ninnu bɛ kɛ sababu ye bi ka an ka armée morale renforcer k'a yir'u la k'a fɔ k'u sara faso de wa k'u ma tunu bi n'i ye chèque ninnu ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'u binna terrain kan u ka jalam b'u la o côté u ka ju sara ka jalam t'u la jalam dalen b'u kan o bɛ d'u ma o jala san 10 yɛrɛ fɛnɛ tugun o salaire fɛnɛ katila bi k'o d'u bɛɛ ma vraiment bi an y'o o nisɔndiya jateminɛ wa an y'o kunnawolo fɛnɛ jateminɛ wa an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ de la vraiment an b'a fɔ alhamdoulilah rabbil alamina bi son excellence colonel Assimi Goïta ni 2024 ni bɛna kɛ année kura wɛrɛ de tugun nin ye démarrage kura wɛrɛ an ka système de défense et de sécurité bolo n'i ye jateminɛ kɛ an ka avion ko b'a la ka dɔgɔ an bɛ ka baara kɛ ni drone de ye drone ale nafa fila de b'a la ale fɛnɛ nafa ka bon ni avion ye ale nafa fɔlɔ ye mun ye avion bɛ intervenir ni dugu attaquera walama ni gɛlɛyaw sɔrɔla avion bɛ intervenir mais drone bɛ attaquer de bali parce que terroristes bɛ fara ɲɔgɔn kan duuru saba u bɛ dogo mais i b'a sɔrɔ drone ɲɛ b'u la drone minnu b'an bolo nin a ka autonomie ye 27 heures de o ye tile 1 ani heure 3 ou bien heure 4 a b'o de kɛ sankolo la a dogolen dalen don donc jugu bɛ fara ɲɔgɔn kan wagati min na k'u b'a fɔ k'u b'an attaquer o y'a sɔrɔ drone ninnu y'u ka baara kɛ a y'u yɛrɛ ye k'u ban drone ninnu kɔnɔna la salon kɔrɔ an ka Mali drone ye 5000 heures de vol de kɛ maa bɛ se k'a fɔ o ye tare o drone de
b'a la ka baaraba kɛ bi drone de bɛ ka anw ni armée caman bɔ ɲɔgɔn ma parce que hali ni ye pays maghrébien ta k'a lajɛ u ka avion ka ca an ka avion ka ca mais an n'u bɛ bɔ ɲɔgɔn ma cogo min na drone maa si tɛ Mali drone da dɔn drone type min b'an bolo bi mɔgɔ t'a dan dɔn donc a y'a ye k'a fɔ paradis fana kɛra avion fɛ i b'a ye k'a fɔ Sekaza fana ale kun tɛmɛna Albatros L39 ale kun tɛmɛna o Albatros L39 min tɛmɛna type min tɛmɛna ale type bɛ o kumana bombe ta a bɛ tila ka missile fana ta n'o ye missile sol air ye o missile sol air ninnu dɔw bɛ yen olu dɔw porté 1100 km a dɔw ye 1000 km mais avion minnu tɛmɛna fana ni avion ninnu jateminɛ k'a lajɛ avion de reconnaissance don u bɛ surveillance fana kɛ an y'olu ka paradis ye sanfɛ k'a yira k'a fɔ aujourd'hui on a une armée qui répond toutes les commodités toutes les autonomies o an de bɛ se ka kɛlɛ tigɛ mɔgɔ ma kila ka kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ an m'an jigi da mɔgɔ si kan o de b'an bolo bi o armée de b'an bolo an b'a ala de deli ala k'an kisi kɛlɛ ma mais bi an bɛ se k'a fɔ hakilila tigɛlen bɛ ko caman kɛ bi jamana in kɔnɔna la a bɛ fɔ o de ma ko bruit dissuasif avion dɔw bɛ a bɛ moteur coupé n'a ye moteur coupé jugu t'a natɔ ye parce que i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la radar dɔw bɛ yen ou bien kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ kano dɔ bɛ aller porter peut-être jusqu'à 70 à 75 km. Donc avion dɔw bɛ yen u bɛ moteur tigɛ avion dɔw fana bɛ yen tugun u bɛ tila ka volet filanan fana da la u bɛ moteur mankan bonya an b'a fɔ olu fana ma tugun olu ye u bɛ taa jusqu'à 24 000 watts la watt la plutôt a bɛ mankanba bonya a bɛ komi k'ale bɛ ka na ale kɔfɛ ka sɔrɔ a bɛ ka na ale fan dɔ in na olu bɛ bruit dissuasif de avion na bon ne jateminɛ ka na avion ninnu na ninnu ye 3e génération de ni avion ninnu bɛ se ka kɛlɛ façon 3 4 kɛ non seulement a bɛ appui kɛ non seulement a bɛ reconnaissance kɛ non seulement a bɛ bombardement fana kɛ non seulement a bɛ destruction navale ani destruction aéroterrestre ninnu surtout base ba minnu bɛ dogolen bɛ terroriste ni mɔgɔ jugu bolo a bɛ se k'olu bɛɛ détruire a y'o avion de tɛmɛtɔ ye mais Sekaza ninnu ale transporter troupe ye mais an bɛ se k'a fɔ avion tactique fana don parce que a bɛ se ka intervention médicale fana bɛ se k'a kɔnɔ ka ni mɔgɔ bana la a bɛ se ka mɔgɔ 2 bɛ yen a bɛ se k'o bɛɛ ka intervention chirurgicale k'a kɔnɔna la avion yɛrɛ bɛ mɔgɔ 50 de ta i b'a ye k'a fɔ a bɛ tila ka tonne fana ta fo tonne 50 ani tonne 2 donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi n'i y'an ka armée de l'air ta k'a lajɛ bi a yɔrɔ tɛ yen bi i bɛ se ka i bolo da yɔrɔ min kan bi armée de l'air la a escadron bɛɛ falen don escadron de liaison n'o ye ka taa dumuniw bila ka taa mɔgɔw bila ale ni escadron maintenant de bombardier n'o ye ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ sur le terrain a bɛɛ dafalen b'an bolo